أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم buramuso ɲaw wele m'aw wele baasi la ɲaw wele Sali ka kuma de la Sali taara an fɛ yen aw bɛ ka min d'a kan o de ye nakun ye k'aw kɛlen don ka ko sugu bɛɛ d'a kan yan nɔ k'ale n'a ye ɲuman kɛ k'a b'o yɛlɛma a bolo ko k'a kɛ juguman ye ne bɛ min fɔ aw ɲɛna aw ɲinɛna de ya aw ɲinɛna ko aw ye muso de ko Sali b'a tanyana de ya aw t'a dɔn ko Sali ye hinɛnafɛn de ya ko Sali ɲɔgɔn b'aw bɛɛ bolo o yɛrɛ ka tigɛ ka bɔ yen nɔ ko Sali ni aw cɛw de ye balima kelen sinji kelenw de don bi ta tɛmɛnen kɔfɛ ne tɛ fɛ k'a mɛn n tulo la bilen kuma tɛ k'a ye k'aw ka tɔɔrɔ sera Sali ma n'aw ka tɔɔrɔ sera a ma diɲɛ don o don a ka taa fɔ n ɲɛna ne bɛna min kɛ n b'o dɔn parce que hali aw cɛw ne y'a bila yɔrɔ min na olu tɛ se ka bɔ ne kɔ kuma t'aw yɛrɛ ma donc ni fɛn fɛn ka tɔɔrɔ sera a ma tuguni aw fila la nin kɔfɛ aw bɛ min ɲini a b'a sɔrɔ. Bamuso i tilala. Awɔ. Aja. Nene ninnu yɛrɛ bɛn nansaraw ko i nana e ka suda na Bitani ma suda ko n balimakɛ bitani ma suda parce que n diminen de don bi Sali taara fɔ an ɲɛna ko n buramuso ninnu bɛ ka tɔɔrɔ sugu bɛɛ d'a kan hali n'a sɔrɔ aw tɛ sɔgɔla mɔgɔ ye n kɔni bɛ min f'i ɲɛna a y'aw jɔ jɔyɔrɔ la a y'aw jɔ jɔyɔrɔ la dɛ n bɔra k'aw ta d'u ma sisan nɔ donc n y'o de f'u ɲɛna n ko ni n ye nin ɲɔgɔnna wɛrɛ mɛn tuguni k'u ye den nin tɔɔrɔ an balimaden nin tɔɔrɔ et puis den min ye yatimɛ ye ne ko ninnu tɛ miiri de wa u yɛrɛ den wolomuso de mɔgɔ kan ka yatimɛ tɔɔrɔ wa est ce que silamɛya la yatimɛ tɔɔrɔli daga la ka tila ka balimaya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ ka tila k'o fara ka jeli keleya o tɛ hinɛ ye tuguni ya ne bɛ min fɔ aw ɲɛna a y'aw jɔ jɔyɔrɔ la tuguni sinon n'an m'aw jɔ a jɔyɔrɔ la n'aw bɛ min ɲini aw bɛ ka min ɲini fɛ a bɛ na n'a sɔrɔ. Aja i nacogo a ɲɛna wa a diyara ne yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ nin kɛlɛ de la kabini ne bɔra a kalama waati min na fo bi ne de bɛ ɲɔgɔn na mais i tila ka mun fɔ ne ni Ala sɔnn'a ma a ɲɔgɔnna wɛrɛ a tɛna kɛ n bɛ seko ni damayira bɛɛ k'a la i y'a mɛn vraiment i nali diyara n ye kojugu. O diyara n ye n yɛrɛ ne ye ɲɔgɔn ye o diyara n ye kojugu parce que a kun kɛra tile fila ye a kɛra o ye walahi i hakili to nin yɔrɔ in na dɛ yatimɛ man ka tɔɔrɔ tɔɔrɔ foyi man ka se yatimɛden ma o ni hinɛ de ka kan n b'o de fɔ o ye ji d'i ma koyi n nana sisan nɔ n kun sɛgɛnnen don n ma se k'o si fɔ komi n y'u wele dɔrɔn u nana o an bɛ ji kelen ni bɔsɔn kelen ta awɔ n'Ala sɔnna n b'a dɔn i b'o kɛ o. Sali sigilen bɛ yan i sigilen don k'i sumaya mun na foyi ne ko e taara mun de fɔ Aja ye de ne ma taa foyi fɔ a ye foyi Aja dun nana anw lasigi yan k'e taara fɔ ale k'anw ka jugu e ma ne ma t'o fara ne y'o de ko an ka kɛlɛ Sali an bɛ mun juguya k'e la yan nɔ ne m'a fɔ e ko ni fɛn min ka di k'i ka fɔ n ɲɛna ne ka jugu e ma ayi an ye mun juguya k'e la e ka ko ka di ne ye cogo min na ne bɛ juguya jumɛn de k'e la
Ne ko ni fɛn fɛn i mago bɛ fɛn fɛn la nk'i k'a fɔ ɲɛna ne m'o fɔ e bɛ taa fɔ Aja ye mun na k'anw ka jugu e ma Ne ma t'o fɔ ne ko de an ka kow bɛ to ka fɛn ɲɔgɔn sanfɛ ne ma foyi wɛrɛ fɔ a bila i kunna k'i ka ko ka di ne tɛ foyi k'i la ne ma jugu ma gɛrɛcogo ka di gɛrɛ ni la ten n'i mago bɛ fɛn fɛn la i k'a fɔ ɲɛna Baron fana y'anw na sigi na k'an bɛ kuma misɛnninw ni i tɔɔrɔ la i la yan e ko k'e ma fɛn fɔ kana taa fɛn fɔ mɔgɔ ye dɛ Baron ta yɛrɛ hali o yɛrɛ kana foyi fɔ mɔgɔ si i ko k'i tɛ kuma tugun anw la sigi a fɔlɔ n'a laban a ka kɛ nin wa i k'i da de sagi i ka s'i da la i y'a faamuya anw kana na ɲininka na sigi i ma sigi la Sali kadam i tɛmɛtɔ tun bɛ n'i ci k'e bɛ ka taa ne fo ne ma kuma e fɛ sani n'i fara ne kun ka tɛmɛ yan o kuma na o Sali se ka tiɲɛ de f'i nɛn kɔrɔ Paisa i bɔra so kɔnɔna la ka taa se kare kɔnɔnaw ma o m'i bɔ i taara Aja fɛ yen nɔ ka taa kule ye ka yen sigi ɲɔgɔn bɛɛ bɔ ka jɔ i la yen nɔ k'an bɛ k'e ci yan nɔ ka taa anw tɔgɔ tiɲɛ ne ma taa foyi fɔ e ma taa kuma ka tila ka an n'anw cɛw bila ɲɔgɔn na yan e Sali e y'a kɛ komi i taara anw tɔgɔ tiɲɛ nɔ k'an bɛ k'i ci ye sa ka sɔn an tɛ k'i ci nkalon de dara anw na n'o nkalon dali tɛna kɛ baasi sa n'o tɛna kɛ fu ye Sali an bɛ minɛ de sa k'e don ko ni dɔɔni tigɛ dɛ Adam ne bɛ ka kasi ya Fatou ne kuma sonjɔ dɔ dun ne anw bɛ du in kɔnɔna yan ne ni n dɔgɔnin a bɛ komi ko cɛ tɛ du kɔnɔna yan an bɛ du kɔnɔ yan i n'a fɔ ko jɔyɔrɔ tɛ anw na du in kɔnɔ yan ni anw de bɔra ka ban ka taa baarakɛyɔrɔ la Sali de bɛ lajaba modèle bɛɛ o de bɛ ta ka da Sali ka du in kɔnɔ yan e t'a to yen i dɔgɔmusow fana t'a to yen ne ma foyi faamuya nin na ne t'a dɔn k'a fɔ ko Sali ye mun de ka aw la wa mun na ne ko n ko jɔyɔrɔ tɛ anw na du kɔnɔ yan Sali ka wuli ka taa fo ne kɔrɔmuso fɛ yen a cɛda la ka taa kuma ɲɛfɔ o ɲɛna ne ka na o sigilen sɔrɔ yan k'o de bɛ na ko se dɔ aw ma ka aw to yan
ma ne ka cɛya jɔyɔrɔ bɛ min? Ne bɛ mun f'i ɲɛna Sali a ye fara la a ye dimi a y'a bɔgɔli to yen a y'a lajabali to yen n tɛ fɛ k'a mɛn n kulo la bilen kuma t'a yeli ma. I tɛ dumuni kɛ N fara. ni Sali ko in kɛra anw bolo baara ye a fɔ Sali de bɛ na ka na don anw n'an cɛw cɛ k'anw bɛ ka baga ale ma an n'an cɛw tɛ ka ɲɔgɔn kɔ fɔ an cɛ kɔrɔmusow fana nana an kama ko Sali ko ni Sali ko in kɛra baara ye depuis ne furula ne cɛ ma deli ka dimi ne kɔrɔ ta. Antle. Ute, sibiri du kɔnɔ ka na. Wala n nana n bɛ fɛ ka na reposer baara nɔgɔyara. Ne yɛrɛ mago bɛ min na. Ah bon? Aw furumuso de y'anw ye. An tɛ jɔn ye dɛ. Sali de Ala minɛ k'anw tɔgɔ tiɲɛ sigida la o m'a bɔ aw bɛɛ b'a kalama k'i pan ka taa fɔ Aja fɛ yen nɔ. Ka taa fɔ Aja ɲɛna k'anw kɛlen ka baara sugu bɛɛ d'ale kan k'ale ale tɛ ka lafiya. Aja ka sɔrɔ ka anw sigi k'anw dɔgɔya. Aja nana yan. Aja nana. Cɛ Aja dun ye bandi n ka cɛ ni pour urgent tɛ ale tɛ ye dɛ. A bɛ yan. Aja taara. Donc an sera mɛlɛkɛnin ye ten so kɔnɔ k'o bila yen nɔ ko an bɛ baara kɛ k'o to yan nɔ o tɛ se ka kɛ o. Non ma nɔgɔn. N'a tɛ ɲɛ fɛɛrɛ ka kɛ Sali la Sali ka taa. Ni Sali tɛna taa an ka furu kɔni ne ka furu b'a da la. Sali tagali ma nɔgɔn mais i ka pe u ye kuma fɔ cogo min problème t'a la. Y'a mɛn? N bɛna hakili to a la. Ko Aja nana cɛ Aja yeli ma nɔgɔn dɛ cɛ Aja an ka cɛ an bɛ Aja dɔn cogo min Aja ma nɔgɔn dɛ. Aja ka ye an ka cɛ ko garafilen dɛ. Sali, mun b'i la? Foyi tɛ na. Kana to k'i jɔ tan sa kana sɔn k'o kɛ o man di ne ye. An bɛɛ y'i faw de wa an y'i somɔgɔ de kana sɔn k'i yɛrɛ maɲuman k'o bila du kɔnɔ yan o tɛ ne tɛ fɛ k'o ye. Awɔ kana kɛ ko a kɛ komi anw ye kana na fɛn wɛrɛ bila i kunkolo la du kɔnɔ n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛ o bɛ ne yɛrɛ tɔɔrɔ. Fɛn t'i la? Baasi tɛ na. Bon ni baasi t'i la kana to k'i yɛrɛ kɛ tan y'a mɛn. Sali mais n bɛna kangari dɔ da i ye o don i ye mun kɛ nin ye kana segin a ɲɔgɔnna kan bilen. O ye jumɛn? Wala o ye ni ko mana gɛlɛya du kɔnɔ yan cogo o cogo kana na bɔ du kɔnɔ yan ka taa ɲɛfɔ yɔrɔ wɛrɛ a ɲɛfɔ anw ɲɛna
tiɲɛ don Adja ye anw kɔrɔmuso ye mais ni e taara fɛn fɔ Adja ɲɛna a bɛ kɛ komi anw desera de e dun ye kangari da ne n ko n bɛ n seko kɛ mais e bɛ tila ka wuli ka taa fo Adja fɛ yen ka taa cɛ wele o bɛ na Adja yɛrɛ tɛ bɔ so kɔnɔ ten yɛrɛ Adja ka boli ma nɔgɔn n'a fɔra Adja ka bɔ fan fɛ yen ka na anw bara yan cɛ o b'an ka fugariya de yira dɛ Sali kana sɔn ka nin ɲɔgɔnna kɛ bilen i y'a mɛn kan'a kɛ ni mun bɛ a fɔ ɲɛna an ma desi fɔlɔ i y'a mɛn i walawala ka n'i fari kɛ tan tan i walawala mun de ka di ye a fɔ ɲɛna n b'a ɲini ka d'i ma jumɛn ka di ye foyi man di ye bon i fari walawala i y'a mɛn i fari walawala taa télé minɛ i ka t'o lajɛ o ka fisa ni k'i sigi ta i y'a mɛn n bɛ na fɔlɔ. Te buanga ta shuga kude. Wala muso idun parle me. Ula dana ma. Ko so ma da ba kama yere. Abana ibe nga che faga bi. Wallahi. Ambura muso ka kuma ndi. Ko ni masuno. Adja. Ina da bali ma ba. Ni dani masuno ko fi. O fene ka wuli ka ba ka so ka be na kanga da sali kam. Sali nyona ne na ambo anda bolo ka anchara sigi yorola. Ni da bali bana wallahi. Wa ma ka bani de. Ko baron na di lasigi. Kane menansi depuis ne furula ma deli ka ɲɔgɔn fɔ ne kɔni siranna dɛ kana sira ne siranna ni tan nana yaba ne y'o jɔ de bɛ bulonda la ka Ala ta fɔ a ɲɛna k'a bila ka yɛlɛ i b'a dɔn n'a ma saliko in ta fo bɛ sira da la denni yɛrɛ n'i y'a ye i b'a fɔ a hinɛ bɛ la a bɛ na n ka furu sa ne y'o fɔ n cɛ ɲɛna n'a tɛ ɲɛ kɛ saliko in sali ka taa e bɛ si ta in nɔ ni furu de baro do o solution de kɛ ne kan o de la ne b'a la ko ne ka furu b'a dafa e fana b'a dɔn baro ka kuma gɛlɛn sa e tɛ kɔn ka kuma i cɛ ye an ye sali ka kuma kɛ a tɛ ban ale tɛ fɛ ka sali jogo jugu yɛrɛ dɔn sali dun man ɲi denni tɛ mɔgɔ ɲɛnama a kɔnɔ ka jugu a tɛ mɔgɔ fɛ o ne ye den ɲɛnama ye a ta dɔrɔn ka n'a daga sigi an da la i b'a dɔn mun wa k'an k'o k'an den anw denw bɛ ɲɔgɔnna kan na yan a t'a kan a tɛ k'u la yɛrɛ na ka sɛgɛrɛ dɔ d'i ma i m'i ka furu i ma sali da k'i ka furu da e y'o yira la ayi ne m'o fɔ ye dɛ n'a sunna n'a dɔn n'a kuma ni fɛ dɔrɔn i bɛ sali jɔ k'i ka furu jɔ n'a b'i fɛ wala a bɛ sali baron b'a fɔ ko sali a b'a fɔ nin ka sali ko ne dabali ko na ne ko n ka sali furu ne ka lafiya a ye mun fɔ o la a ko k'a ka kɛ ten ne y'o fɔ dɔrɔn ne taara an k'o kun bila e cɛ ye dabila an ka taa sani su ka ko na baron a tɛ falen a tɛ falen wallahi sali na Kɔrɔ hakɛ to dɛ ça va Baron ça va dɔɔni ba cɛ bi yɛrɛ ko grâce bɔra du kɔnɔ yan cɛ ko in ne dabala ban dɛ Adja Adja bɔra yan kɛ Adja yɛrɛ ka na yan o b'a yira k'a fɔ ko jɔyɔrɔ de t'anw na du kɔnɔ cɛ ne yɛrɛ dabala banna kɔrɔ n'a fɔra o ko anw ka taa an ma dɛsɛ fɛn foyi la ko Adja ka bɔ f'a fɛ yen Adja yɛrɛ déplacement ka gɛlɛn cogoya min na ko ka na kangari da anw ye ko sali ko yɔrɔ an si tɛ du kɔnɔ mɔgɔ ye nka cɛ yɛrɛ bɔra an si tɛ so kɔnɔ mɔgɔ ye a tɛ tile yan ni rien ko bɛ kɛ an t'a dɔn
La fɔra waja bɔra tiɲɛna cɛ a ye ne kunkolo kalaya dɛ. Dɔgɔ ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna ne dɔgɔnin an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la walasa fɛn mun kalifa n'an na a kana taa kɛ tiɲɛni y'an bolo. O tiɲɛ. O kɔni de kun ka di ne ye. Non tiɲɛ don. Sinon Aja nali a ma diya ne ye fiyewu a ye ne yɛrɛ tɔɔrɔ cogoya min na Ala kelen de b'a dɔn. Wallahi tiɲɛ don. N'a fɔra an bɛ du kɔnɔ yan an bɛnkɛ denni dilen ba ma yan an musow fana kun ɲɛ tanatɔ ye i b'a dɔn o t'a ɲɛnama ye dɛ. Ne yɛrɛ ye lasigi ka kuma f'i ɲɛna mais ne t'a dɔn ne kuma i ta in fɛ. Ne kumana fɛ ne kumana madame fɛ ne ye kuma bɛɛ fɔ a ye n ko waliden de don a bɛ kalifa la u kana u cogo dɔn u kana kalifa tiɲɛ. Ayi sisan an k'an seko kɛ o de la an kɔni an k'an jija cogoya bɛɛ la an kana taa malo ɲɔgɔn ye. Non an tɛ malo on fait tout possible pour que u ka ani madame ka ɲɔgɔn faamu quoi sinon kɔni tiɲɛ a kɔni a ko ye ne yɛrɛ kun. N bɛna fiɲɛ sama. o bɛ problème t'a la tout à l'heure. Ne kɔni ye fɛn min ye aw ka du kɔnɔ npogotigi dɔ bɛ yen mankan bɛ ka caya mun da la. Sali n bɛnkɛ denmuso min don a ba bannen ne bɛnkɛ y'a di anw ma k'an k'a lamɔ an ka du kɔnɔ ye. Sisan tamaserew y'a jira k'a fɔ i ka garijɛgɛ tiɲɛ ni i ka seginkɔ bɛɛ ju de ye o ye. N'i bɛ fɛ i ka wuli ka taa ɲɛ i bɛ o den Sali in de furu diyagoya la k'o k'i furumuso ye. I tɛ fɛ nafolo wɛrɛ ka tiɲɛ i kun tuma bɛɛ i ka wariw ni fɛnw bɛ ka tiɲɛ i ka o denmuso in de furu diyagoya la. N'a fɔ i ka sɔngɔ tigɛ dɛ i b'a furu n'o kɛra i ka sɔrɔ bɛ yiriwa sisan ka yɛlɛ i bɛ ka jigin dɛ wa i laban ko man ɲi. Karamɔgɔ solution foyi t'o la o dira an ma komi an den de ne yɛrɛ musow bɛɛ b'a minɛ n den de solution foyi t'a la ko fo ne k'o ta. Solution foyi kɔni t'a la ne bɛ mun dɔn ne ye mun ye i k'i teliya a kɔfɛ joona dɛ sinon bɛ ka jigin dɛ wariba de bɛ cɛn i kunna sisan ka taa i ka fɛn bɛɛ bɛ cɛn i bɛ jigin de n'i y'ale ta se b'i yɛlɛ ka tɛmɛ cɛw kan. N y'a mɛn karamɔgɔ ka joli d'i ma. Ne y'a k'ala kama se ka taga. Karamɔgɔ ka hɛrɛ fɔ n kɔ.